Gambie Mali Gambie Ghana 1-0 donc Umar Koulé ale de y'a bi dɔn minnu tun bɛ critique la match ale la k'a fɔ ko Mali ye balo ɲɛnaman ta ko Mali Ghana ko mais ko Mali ma jeu ɲɛnaman kɛ mais bibi na Mali ye balo ɲɛnaman ta mais Mali tira donc a bɛ bɔ ka mun de fɔ sisan balontan baraji yɛrɛ ye mun de i ka match ɲɛnaman ta ka ti wa walima i ka match kolon kɛ ka gagner a yɛrɛ bolo nafa bɛ jumɛn de la sisan donc nin kuma sugu ninnu de kan ka bila Mali balontan na quoi tuma min na ni équipe gagner na dɔrɔn an ka fo félicitations bravo mais u ye match kolon kɛ o donc gagner mais ce n'était pas la manière ne bolo o kuma ninnu tɛ nafa tɛ olu la quoi bibi na match ɲɛnaman kɛra bi mais a filɛ nin ka ti nafa t'a la donc an ka nin critique sugu ninnu ne bolo ce n'est pas constructif ni équipe gagner na don min na dɔrɔn bɛɛ ka tɛgɛrɛ fɔ o dɔrɔn de don donc merci beaucoup ni ye mɔgɔ kura de i bɛ se k'i abonner yan on est ensemble.